Renouveau télé la jabagaw anga folibe awye malikono ani maliko kan kanumaga fɛn fɛn sɔgɔleno aw na ni wagati kɔnɔna na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 16 studio bamidaw kɔnɔna la an bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ kan. Renouveau matin ni oye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni kɛnɛ sigilen ye aw ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la an bɛ segin ka bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagatiw cogoya ye sabula wagatiw olu cogoya tɛ kelen ye nka ni kɛnɛ min mana sigi aw bɛɛ lajɛlen dama bɛ kɛɲɛ kunnafoniya ko o nasira la o la ni anw sigira ni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina maa minnu bɛ soli ka wuli sabati don o don ka se ka u ka baarayɔrɔw la sɔrɔ walasa ka se ka bɛn ɛriw ma an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen no anw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu fɛnɛ bɛ an lajɛ don o don u ka sokɔnɔnaw la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu ni an sigira nin kɛnɛ kan an bɛ aw fɛnɛ fo sabula a fɛnɛ bɛ sɔgɔ anw na kabiri jɛmukan daminɛ fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma o yɔrɔ la an bɛ radio Renouveau FM lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi araba novembre kalo tile 3 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan kumaso kɔnɔ yan nɔ anw maa fila bɛ yan an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo sabula o fɛnɛ ni timinanja soli ka wuli bɛ sabati don o don fɛnɛ bolo ka se ka ja ni kumakan ɲuman sigi ɲɔgɔn kan min b'a to aw bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la Amadu i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tɔmɔta. A bɛ cogo di? Ça va Dieu merci. Soli ka wuli ni fɛnw. Ye laada y'an na sabula an degera o la. A ma nɔgɔn ka an ma se koni ni an damayirani kɛ a la laada la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani waati na hakili la bi gɛlɛya man ka don ani ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ an ye bɛnkan dɔw kɛ yan'an ka don kuma sɔrɔ. Ma jɛna ye i ka bɛnkan tɛ laban i bɛ kuma daminɛ ni cɛ ɲɛ k'a kɛ parfum bouteille ye k'a pari k'a di mɔgɔw ma tagalen ɲɛfɛ i bɛ sɔrɔ k'i tu ni mɔgɔw ye n ka ɲi mɔgɔ min bɛ ba cesser le feu ma an ka kɛ kɛlɛ kun ye o tuma a bɛ di a tɛ cogo la walayi an donnen bi sɔɔni an don kan ye an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ siga fosi t'o la sɔɔni i ni kanubaga jamakulu bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan bamanankan cɛ ɲina o la bi araba novembre kalo tile 3 Renouveau matin an ka kunnafoniyaw bɛna boli minnu kan olu filɛ a kɛɲɛ ni polisi maa ɲɛmaaba ale kɔni ye gafe dɔ bɔ gafe min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ bolimafɛntigiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobilitigi minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ u tɔgɔw walima u mandiya tɔgɔw kɛ u ka plaki plasi la ko o fɛn kɔni o waleya ye k'u bɛna dan sigi o la ka kɛɲɛ ni nin kuma in ye yalima ko o ko kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ani kunnafoniya wɛrɛ jumɛnw bɛ a ko ɲɛ kan maa minnu bɛ u tɔgɔ walima u mandiya tɔgɔw kɛ u ka plaki plasi la ka se ka u tɔgɔw sɛbɛn u ka mobili kɔfɛla la ko dan bɛna sigi o waleya la polisi maa ɲɛmaaba o kɔni bɔra o y'o dantigɛli kɛ anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ ale bɛna a kunnafoniya walawala min b'a to maliden kelen-kelen ka se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ kunnafoniya ko la fɛn bɛ tali kɛ kunu la buru dilannaw olu kɔni ma sɔn ka buru dilan cogoya si la yalima ko mun nana ni o ko ye anw ye ɲininkali tɛnkun Ibrahim Yakuba la ka bɔ jɛkulu kɔnɔna na a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko Union des boulangers du Mali ale kɔni bɛna ka se ka danganiya di an ma ko min y'a to buru dilannaw ma sɔn ka buru dilan kunu o kunnafoniyaw bɛ di an ma o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ taga Kayi marabolo la an ka lasigiden Michel Yao an bɛ taga ale sɔrɔ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ forobaca kɛbagaw lafasa tɔn 7 ko o kɔni bɛ baarabila la Kayi marabolo kɔnɔna na ayiwa ko lafasa tɔn jumɛn ni jumɛnw de bɛ baarabila in kɔnɔna na ale bɛna ka na o kunnafoniyaw di an ma Amadu Jara ka wuli ka jɔ o kɔnɔna na o kɔfɛ Sori Ibrahim Jalo ale na bisimila nin kɛnɛ in kɔnɔna la tan ni ka segin bɛ cogoya min na bi sɔgɔmada in na ko kunnafoniya di kanubaga jamakulu ma Alexis Kalambiri ma sɔn fɛn min ma o bɛ yira aw la kɛnɛya kunnafoni fɛnɛ bɛ yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na ka fara kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ kunnafoniyaw kan fo ka taa se anw ka don fɔli duman ma Amadu El Konare ale bɛ yan nɔ don kibaru kama a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira sisan an bɛ don baaraw kɔnɔna la ni wagati boloda cogo ye ni ale ye météo ye wagati ale boloda cogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da Kaba la Kita marabolo kɔnɔna la Kulikoro Buguni Sikaso Joyila Kucala San Tombouctou Kidal k'a fɔ ni marabolo kofɔlen ninnu na sankolo o bɛ jɛya olu fɛ yen nɔ Mali fantɔw fɛ fɛn kɔni nɔgɔ ye o bɛna tigɛ Kaba la bi tile journée kɔnɔna la samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ fo ni Ɲoro marabolo y'i bɔ a la Nara Douanzan
Tombouctou, Gao, Menaka, Kidal, Taoudini, Katasi Mopti, Ale Woludugu Yanfama, ni Obora la femme kon betalike klima fefien la onachi Mali fanto femi fanga koni otena na bonya kusobe. Gonglo menake sababu ka gelea do Kidal kao oluka yoro janfleli la Katasi Taoudini ma, yoro janfleli madame ne kilometri woro katabla kononton bonyonkola, Mali fanto fe gelea fushi kontena na do yoro janflelu la kusanko bolo dalino bikle banto ka do shu kononana kita marabolo konna la kuchala buguni anisikaso ola kliga ina finteni hakea olu fleni kaikao olu tabeke digere bisaba ani wolon vlaye finteni digere bisaba nduru obena ke kulikoro anisikaso fem metalike siku kaula olu tabijo digere bisaba ani worola moptika olu tabijo bisaba ani wolon vlala finteni digere bisaba ani sheki obena ke Tombouctou ani Ngao Kidal kao olu tabeke bisaba ani dure Menaka ani Taoudeni olu tabijo digere bisaba ani wolon vlala fembe talike buguninkaw la bikli gaina olu ka finteni hakea obeke digere bisaba ani dure kuchala olu fene tabeke bisaba ani dure kitakaw olu tabe yelenga ta bisaba ani worola nyoro ani nara olu tabeke digere bisaba ani shekinye fembe talike douanzan san ani banyangara olu ka finteni hakea obeke digere bisaba ani woroye joilakaw olu tabi jo bisaba ani nanina Bamako distriki konna la noko bena dakabala sama fefinya bena chimi fangatina bonya kosobe gon blogo na sira fe gelea fitinu kon mena do yoro jan fleli la fleli madame ne kilometri sheni katabla fo tambonyon kola klega ina finteni hakea Bamako kono weke digere bisaba ani nani Bamako na la mini sokoma na kene chira nege kanye woro otemele ni sanga muganu woro klebe na bi nege kanye ta ani sheki ni otemena ni sanga nani ni wakati bolo la chiko sokoma na kadi oma akunye o kilingli na kasika utano blado omane ke Mali fanfa amba fako alarabi araba kile heredi ambela jelema ambi keneto Amadou Bolo alega temeni do kibaru kokuna foni ale mo refal ni maduni Amadou itike korola ko ni falle no soko madaina tabarakala fanta to mota antike korola falle me atna ta roja sabula masorola ka fo anye gafe munu fara nyogon ka o ke waro ya o parabu ko kono folo o ami teme ka ta nyefe kofe ana munu salo ke ko kurani kuna foni d'accord ami Bolo ami ta nyefe ami pa journal kuna ami munu ami tla kana sabula an ye chapeau munta o masinga sabati ko sebe parauba ko kono do chogoli ta projet jume ameta nyefe amisiga amena kokura ota ko la bashi sori Ibrahim Diallo ne madalani aleka la bongo ni sabatira o kum konna la Amadou ana laje kasika tanye fe kuno fonia ko ona sirala anyo de fo kanu mo kawe ni kene imana sigi fem konimbe talike kuno fonia fembe inoni u makobe jo ola o bela jilindo be soro onka je mukan kono nana o kum konna la sisa amena laje anga don bara nyogon welele kasika kuma di alema ka ale bisimla ni o be talike Michel Yaola kabo kai marabolo konna la onga la sigi deno Michel Yaola be na wele Amadou Jarafe akasika an kunafonia sabula ka daga fembe talige ko la façon wolonvla olu koni be barabla la kai barabolo konna la ola ko la façon jumene jumone be barabla la kai ko feino anga je ka Michel Yaola me Amadou Jaraga kuma barala Michel Yao ini sogoma ini sogoma jara amba ye renouveau ka lasigide kai kosobe la fasali ka jogu wolonvla kai namu wole ko syndicat olu be barabla la kosobe yalma barabla yi abitale ke muka ewa jara ambe renouveau la jebaka nya la mi baka ko la jeni fo foli jala yi ifle ka kuma mi fo we chianye ikado kabi ndenendo ni okumbe be novom kalo tele foloma o katabla juma nyobe be novom kalo tele duruma syndicat wolonfla kayi région kuna ni oya wole ko regroupement des syndicats de travailleurs de Kayi olu kenimbe ka bara koni nyongiri
ka sababu kɛ ko o ye u ka fɛn min ye prime de zone waati tɛmɛnenw na olu kun tigɛra nka a seginna a nɔ na. prime de zone o ye mun ye? prime de zone o ye i n'a fɔ ni i bilala ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min a gɛlɛya yɔrɔ min baaraw gɛlɛya ka bon kosɛbɛ donc o ye fɛn ye a bɛ di baarakɛla minnu ma gouvernement fɛ walasa k'o motiver o bɛ se ka baara min kɛ ka ɲɛ cogoya min donc o hukumu kɔnɔna la Kayi i b'a dɔn ni u ka prime de zone a bɛ yɔrɔ 3 de concerné kosɛbɛ. yɔrɔ jumɛn? o ye Kayi Seridere Kita ani Bafulabe. donc o prime de zone min filɛ nin ye u ka regroupement de travail des syndicats de travail de ka yira k'a fɔ ko arriéré bɛ gouvernement la ni o ma sara n'o ye o bɛ boli kalo 15 kan donc u b'o laɲini de la. ni baarabila yɛrɛ yalima a kɔlɔlɔ donna Kayi baaraw kɔnɔna na wa? forcément a kɔlɔlɔ bɛ dɔ Kayi baara kɔnɔna la ka sababu kɛ o syndicat 7 min farala ɲɔgɔn kan secteur 2 bɛ yen n'o ye anw inquiété kosɛbɛ n'o ye agent de santé ye kɛnɛya maaw voilà ani fɛn min ye kalan ko syndicat ye depuis o ntɛnɛn n'o ye 1er novembre ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni fana kɛlen bɛ ka baara ɲɔngiri ka sababu kɛ o ka nin mot d'ordre de grève nin ye fɛn min ye kalanko sira fan fɛ fana comme an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kalan fana taara kunna sini o ntɛnɛndon donc o fana jɔyɔrɔ yira ka sababu kɛ école karamɔgɔw minnu affilié bɛ o regroupement la olu ma taa rentrée scolaire baaraw hukumu dayɛlɛ donc a bɛ dɔn k'a fɔ u ye gɛlɛya lase Kayi ma a sababu kɛ kɛnɛyamatigi ninnu olu kɛlen bɛ ka baara ɲɔngiri ani école karamɔgɔw fana minnu bɛ o regroupement la olu fana kɛlen bɛ ka o mot d'ordre de grève observer mais min bɛ se ka fara an kan k'a fɔ comme i n'a fɔ grève service minimum kɔni bɛ yen. Michel Yao i ni ce. Awa i ni ce Jara. Merci. Michel Yao ka bɔ Kayikaw fɛ yen nɔ anw ka lasigiden don a bɔra k'a da don kunnafoniya minnu na an dalen bala a ye faamuyali caman sɔrɔ olu la an bɛ Amadu Jara fo a ka timinandiya la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniyaw ye an b'a lajɛ Sori Ibrahim Diallo ni ale ka labɛnw sabatira an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogoya minnu na ka se ka kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila anw ka nɛgɛ karafetigi Magan Jakite Mackenzie ale bɛna wele bila Sori ma. Sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatira. Allo Sori. Fatumata. I ni sɔgɔma. An bara. Somɔgɔw bɛ di? O bɛɛ bɛ tɔɔrɔso la. Bisimila. N bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye tile hɛrɛ Ala ka di an ma. Amina yarabi. Ta ka sigi ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Ami. An kɔni bɔra ka ban. Sanga in kɔnɔ an nana jɔ Banakabugu terminus la. Ka Ala fo ka barikada. Oui. Ka sababu kɛ an bɔlen filɛ ka na se wagati kofɔlen ma Sirabaka ka sara an ɲamada fɛn kan fɔlɔ. Ta ka sigi lakana tigilamɔgɔw n'o ye polisi minnu bɛ Siraba kɔlɔsi. Commandant Fanaba Di Sulemani Dambele n'a ka cɛdenw CCR la. Oui. Munamiri Jigi Bokar Sakola major don. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sen ka sanga in kɔnɔ commune 6 kɔnɔ Fatumata. Oui. An ye kɔlɔsili minnu kɛ lakana tigilamɔgɔw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan takasigi bɛ se ka kɛ teliya ani lakana kɔnɔ cogo min na. Hali bi ni an da donn'o la an bɛ gɛrɛ ale la. Dakura damadɔ ale ye bilasirali kɛ. Tɛmɛ n'o ye. K'a jira k'a fɔ Sirabaka sariya bɛɛ da de don wajibi don ni i b'a ka i ka taabolo dɔw ta. Taabolo minnu yɛrɛ bɛ sariya ko fɔ. Oui. A yirala k'a fɔ mototigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an ka kasti ɲini ka don an kunna. Maa kelen kasti kelen maa fila kasti fila. Siga t'a la. École taara ka ban. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina denmisɛnnin minnu bɛ ka taa école la. Oui. Ko denmansa bɛɛ lajɛlen ka kasti kelen ɲini ka di den ma walima kasti fila ni den fila b'i bolo n'u bɛ dɛlɛ moto kan.
i kana daw ma de u bila ka taa siraba ka sariya bɛ kala auto école mun na u ka taa yen Fatumata an bɛ yɔrɔ min na oui Banagabugu terminus la ya an jigi waralen don dɛ ka da mun kan entreprise radiale ka kɛ wala ye an ka siraba kan an bɛ siraba ka kasara caman ye Musabugu sira kan a sababu ka ca ne bɛ n da don dɔw la ka bilasiraliw kɛ fɛrɛw ka sɔrɔ a la oui n'i ye pont sabanan jigin k'i kun da Yirimajɔ kan i b'a ye k'a fɔ goudron ye dévoyé de terre-pleine bɛ siraba cɛmancɛ la wagati dɔw la i bɛ fara yɔrɔ min ka taa i nɔngɔ fɛ walima ka taa i droite fɛ o terre-pleine kunkolo mobili caman de bɛ taxitigiw ni bɛnitigiw la Fatumata n'u bɛ fara wagati min na u tɛ terre-pleine kunkolo ye u bɛ taa gosi de la mobili bɛ taa dafi an b'a yira entreprise radiale la u ka fɛɛrɛw tigɛ peinture bilenman ni jɛman terre-pleine tournée bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i ka fɔya b'a la u ka marque ko la o ka se ka ye maaw fɛ ok a ka ja terre-pleine min bɛ sira yɛrɛ cɛmancɛ la n'u bɛ se ka bilenman ni jɛman k'a la fo ka taa kun cɛ bunadamadenw bɛ se ka ye cogo min na sabula n'i ye Musabugu sira yɛrɛ ta ka taa se Yirimajɔ ma fɛn min ye lampadaire ye o t'a la Fatumata u k'u hakili to nin yɔrɔ kofɔlen in na tiɲɛ don an kɔni an ka siraba kɛra dingaw ani wɔw de ye an bolo layidu ka ma tɛmɛ entreprise radiale fɛ dɛ ne ta ye bilasirali ye oui ka kuma in kun cɛ Anazari a ko i ka fɔya b'a la sanga in kɔnɔ oui an ka hakili to la lawutaboli ka dabila an ka taa dɔɔni dɔɔni dakɔrɔ dɔ min n'an y'a kɛ Sunkɔ Sanbɛ ka bɔ Banagabugu terminus la ok Fatumata o de kun ye nin ye Elhaji Seydou Patrice Dembele bɛ Bakɔji kɔrɔni ani sɔgɔma an b'a fo Yakubaja Banimunɛcɛ a tulo b'an na an b'a fɛnɛ fo ka kun cɛ ka ti DCS a la capitaine Abdramane So a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲumandɔn o tuma n burankɛ ma sira sɔrɔ bi wa i burankɛ a bɛ yan a bɛ ka jate dɔw sigi ɲɔgɔn sanfɛ fɔlɔ a ma tila Fatumata i kɔlɔsi a la n'i y'a ye nin na dɔrɔn namara to b'a kɔnɔ sori mɔgɔ b'a dɔn n'a ye fɛn dɔ ɲagami ko in nɔnɔ ye k'o d'a ma ne bɛ burankɛ in de dɔn i mana ye ta dɔrɔn a b'a fɛ ka dɔ ta k'o bila dɔ nɔ la a ka jatew ɲagaminen don fɔlɔ voilà sori i sera Banagabugu terminus la sɔgɔmada in na o ɲɛna kojugu sabula gɛlɛyaba bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na merci beaucoup sori an b'i fo merci ala ka tile yɛrɛ siraba kunnafoni o tun ye nin ye min dira Sori Ibrahim Diallo fɛ ka bɔ Banagabugu terminus la a bɔra ka kunnafoniya minnu di an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka taga dɔɔni dɔɔni siraba kanaw la min b'a to an bɛ se ka an yɛrɛbakun lakanda ka se ka maa wɛrɛ lakana an fɛ sirabaw sanfɛla la ni sanga kɔnɔna la an bɛ don an ka donfɔli duman kɔnɔna la i n'a fɔ kabiri tɛnɛ an ye layidu ta aw ye ka fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ na ni Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye minnu ka seko ni dɔnko kɔnɔna na u ka art kɔnɔna la u ka dɔnkilida u kɔni y'a bɛn ka se ka yɛlɛko kumaw ni nisɔndiya kumaw don u ka dɔnkiliw kɔnɔna na min b'a to u kanubaga kelen-kelenna kɔni ka se ka bɔ ɲɛnafina u ka nisɔndiya sɔrɔ sanga ani wagati o maaw cɛla sɔgɔmada in na fɛn min bɛ tali kɛ Papa Gawusu Jara la Papa Gawusu Jara ale de bɛ an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na ale fɛnɛ ye sangaba kɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni a ka dɔnkilisenw ni a ka dɔnkili tagabolow ye fɛn min bɛ tali kɛ Papa Gawusu yɛrɛ la a fatura dimanche donya dɔ fɛ janvier kalo dɔ tile 25 san 2015 a kɛra segukaw fɛ yen nɔ an bɛ tasi bila kɛrɛkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin a ma bi sɔgɔmada in na an ka jɛ ka Papa Gawusu ale ka pɛgɛlɛ lajɛ